o waati kelen kanmɔgɔw o filɛ nin ye Solo Jan Watara ka montre la ni waati na Zewa dɔgɔtɔrɔso la. O waati kelen kanmɔgɔw filɛ nin ye Lasinɛ Kone ale ka montre la sɔgɔmada in na Fandɛmakaw fɛ yen. O waati kelen an kanmɔgɔw o b'an ka sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye. Koroba kunnafoniw la ka sanga kɔma donbolo caman o bɛna k'a kɛnɛ kan hakilina jiginna san 2017 Jala nana ni dɔgɔtɔrɔ la lini ani ɲɔsi mansin kelen bɛ di musow ma bi ni Ala sɔnna ma Zewa balontan terrain na. Mali kibaruyaw la Moktar Wa ale ko minnu bɛ kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ a da ser'o ma kunu. Kolibali kibaruya ale kun fɛn min bi sɔgɔmada in na o ye caman maradon donc wari mi ulambi don amma jagulu ambala wele hakili comment odon nyansi satkela programme ani katul ko ka o ko sura o satkela ale kɛra ka lajɛli fɛn bila ni balontan ba in kɔsɔn o tɔnbɔla o bɛ a ka dongoro sɔrɔ kabiri terrain na yen a jalala k'a fɔ sodisi kelen cogo bɛɛ lajɛlen balontan kan Mamadou Diallo Papus a ko k'a bɛ faamuyali ko jɔnjɔn ɲini nin ko in na walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamuya cogo min na a ka k'a kɛ waati la o la ko a ɲininen don lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya balontan équipe fila o k'a jija ka se terrain na nɛgɛ kanɲɛ 15 tɛmɛnen sanga 30 ye walasa ntolaci a bɛ se ka daminɛ tuma min na ka bɛn nɛgɛ kanɲɛ 16 16h45 a bɛ se ka daminɛ ka bɛn o ma cogo min na o la ko fɛn fɛn n'a kan ka kɛ k'a jija kɛ ka bɛn o waati kofɔlen ma walasa ntolaci bɛ se ka kɛ basiki kɔnɔna na cogo min na an Zewa yan satikɛla an b'a ladɔnniya k'a fɔ jɛkulu min yɛrɛ sigilen b'a labɛnni kama kɛlen bɛ ka wele bila tɔn da musow ma musow ye man di balontan terrain na a yɛrɛ nana bɛn min na caman y'an wele k'a fɔ a bɛnna bi alamisa ma sungaloma kɔnɔ ko o yɔrɔ ko bɛna k'a la ko nka o t'a bali tɔnda kelen kelenna kan ka ye a kɛnɛ kan bi o y'a fɔ cogo min na
o siratigɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin ntolanci min n'a bilalen bɛ ka bi kɔnɔ o welewele bilalen bɛ bɛɛ ma walasa an bɛ se ka taa nin kɛ basigi kɔnɔna na cogo min na. Mali kibaruyaw la Mukutari Wane ale ye ɲɛmaaya lajɛli ɲɛmaaya kɛ kunu transition n'o ye jɛkulu min yɛrɛ sigilen bɛ farancɛ fanga in kama olu ye kalo 6 dafa kabini mars kalo o sara kaban hakilina jiginna ni gouvernement kofɔlen sigila octobre kalo la san 2020 o siratigɛ la o min kɛra ka taa octobre kalo la ka na se sisan ma a ye kalo 6 o dafa kɔsa in na Mukutari Wane ale dun fana nana ka na jɔ jɛkulu min yɛrɛ n'o ye député bulon ye CNT ka na gafe dɔ kalan o ɲɛkɔrɔla la n'a sɔrɔ gafew ka ɲi walima n'o man ɲi o baara minnu kan ka kulutu ɲɔgɔn na Mukutari Wane ka kuma la ani PNUD olu de jɛra ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ ko n'a y'a sɔrɔ farancɛ fanga waati min dila ma o kalo 18 ye o bɛ kalo 6 sigiyɔrɔma 3 de fɔ sigiyɔrɔma 1 kɛra kaban a tɔ ye kalo 12 bɔɲɔgɔnko a t'o yɛrɛ dafa tun o siratigɛ la baaraw kan ka kɛ kɛcogo min na PNUD ɲɛma ani nanzaraw ka tɔn ɲɛma o ye min fɔ Union européenne o y'a jira k'a fɔ bibi na kɔni ma kɔni kan ka ala tanu n'a ye ka d'a kan ko bɛ taa ale cogo min na ni ala sɔnna ma ko n'a taara nin tagacogo la a ka ca ala fɛ ko labɛn caman bɛ se ka sabati yanni waati kofɔlen in cɛ o siratigɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Mukutari Wane a fana y'a jira k'a fɔ bɛnkan ye min ye waati min dira olu ma kalo 18 k'a fɔ de ko dɔ bɛna bɔ o la kuma kɔni t'a la u y'a jira fana k'a fɔ diɲɛ sirigɛnna tɔnba olu ye kunnafoni min di k'a jira k'a fɔ ko ka jaabi jɔnjɔn di kalafili taabolo la sigi kelen bɛ k'o kɔnɔ Mukutari Wane y'a jira k'a fɔ o labɛnna a mɛnna kabiri CEDEAO ani Mali gouvernement sigila ka kuma don min ko o baaraw labɛnna kɛbɛ o ko yɛrɛ laban kow kan a da sera ma k'a jira k'a fɔ jamana walima yɔrɔ minnu kan ka kɛ région ye o kow o bɛɛ lajɛlen sabatira ka ban kalafili bɛna kɛ o kɔnɔna na hali n'a a nana ye k'a fɔ élection régionale o bɛna kɛ ko o kan ka sɔrɔ baaraw bɛɛ lajɛlen sabatilen bɛ nin waati in na o la nin kuma in diyara kosɛbɛ dɛmɛba jɛkulu ye ka d'a kan ko o y'a min fɔ a laban a bɛna ko ye nin furancɛ fanga in taabolo min b'a la ko hali n'a sɔrɔ a ko bɛɛ lajɛlen tɛna se ka tilen ɲɔgɔn fɛ mɛ a ka ca ala fɛ ko caman bɛ se ka kɛ nin waleya in na fɛn min n'o ye diɲɛ sirigɛnna tɔnba min Agnès Karimala ale ye kunnafoni min di ko a bɛ segin kunnafoni nin kan k'a di Faransi ma lala a bɛna kɛ de a bɛna digi Faransi la ko n'o tɛ ale ti kalon tigɛ Claude Verlan ani Justin Dupont ka ko la ko u k'a to nin cogo in na ɲɔgɔn sama kuma tɛ kuma min don ko o k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ n'a y'a sɔrɔ ale bɛ ka min fɔ n'o ye kalon ye o kalon tigɛli fana ti digi ale la ni u dun fana tora nin cogo in na ka na fɔ de ko Faransi nɔ tɛ walima Faransi nɔ t'a la a ko dɔw bɛ yen ko ni olu kɔni nana tila ka da kɛnɛ kan ko a tɔ sɛbɛncɛli bɛna nɔgɔya yɛrɛ Agnès Karimala a ko ale bilama in kɔni dɔ kɛra tiɲɛ na ale bɛ baara daminɛ o baarada jɔyɔrɔ ka bon diɲɛ yɛrɛ basigi la si birintira ko hali na o yɛrɛ tɛ adamaden hakɛ ko ni miiri o ma waati dɔ bɛ kɛ adamaden na k'i b'i hakili to i ka ko kɛtaw la o la a ye min fɔ faranskaw ɲɛna ko k'a lajɛ o kana ko in kalontigiya ni a kalontigiyara ko a laban bɛna laban ko dɔ ma kumayɔrɔ tɛna sɔrɔ Faransi jamana ɲɛmaaw la kɔrɔbarikaw fɛ yen Charles Blé Goudé ale de tun ye maa welelen BBC o sanfɛ ko Alassane Dramane Ouattara kunu gouvernement kura min sigira kuna sini kunu ko sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 11 waati 11h conseil des ministres o kɛra Côte d'Ivoire
o min kɛra Côte d'Ivoire Alassane yɛrɛ a kumana kosɛbɛ kunu ka d'a kan a y'a ja k'a fɔ n'a y'a sɔrɔ ko ale kɔni hakilina ye min ye o y'a ye k'a fɔ Charles Blé Wele ani Laurent Gbagbo n'u bɛ fɛ ka na Côte d'Ivoire jamana kan ko basi foyi t'u la sira dayɛlɛlen d'u ye o transport saw o ma ko ɲa fɛn fɛn o k'u b'a bɛɛ ta dɛrɛmɛ kelen bɔ tɛ Laurent Gbagbo ma ka bɔ Belgique ka na ko Côte d'Ivoire gouvernement bi jɔ n'a bɛɛ ye kelen a filanan ko Laurent Gbagbo a bɛna bila ka sariya kɔnɔ n'o ye jamana ɲamakɔrɔ sariya ye o dun o ti ɲa min kɔ o y'a ye k'a fɔ sara bɛ d'a ma nafolo dɔ bɛ d'a ma kalo kalo min bi ti jɔ miliyɔn 10 bɔ ɲɔgɔnko la o la ka fara o kan ko an bɛ waati min na comme sisan o bɛna baarakɛla maa 20 bɔ ɲɔgɔnko d'a ma o baarakɛla maa 20 na ko lakanabaa maa 10 b'o la ani a ka dɔgɔtɔrɔw ani hali a ka gbakɛlaw a n'a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen k'olu la lakana Alassane ye nin kuma min fɔ kunu o de fana kɛra sababu ye fɛn min n'o ye Charles Blé Wele BBC y'ale ɲininka bi nin kuma min fɔlen filɛ Alassane fɛ yali Charles Blé Wele bɛ se ka mun fɔ nin na a ko dɔwɛrɛ tɛ yen ale bɛ Alassane fo Alassane ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa Côte d'Ivoire bɛɛ jamana ɲɛmaa ye ka d'a kan ko son excellence Alassane Dramane Ouattara président de la République de la Côte d'Ivoire k'a b'a fo kosɛbɛ tiɲɛ yɛrɛ la ko nin diyara a ye ni nin diyara ale dun ko ale b'a dɔn a bɛ diya ale kɛrɛfɛmaa bɛɛ lajɛlen ye o ye a ɲininka nin bɛɛ la ko jalakili b'a nɔfɛ misalila minnu so man tanyana nin ko in na nanzarakan na a bɛ fɔ min ma ko les victimes yali ko olu ka ko bɛna kɛ cogo di ni o maa dɔ nana jɔ a ɲɛkɔrɔ ko a bɛ se ka mun fɔ ye a ko a bɛ min fɔ ye dɔrɔn a ye min fɔ o don kelen o don n'a y'a sɔrɔ ale donna maa min gasi la nin n'a ɲɔgɔnna ti kɛ abada n'i ma se dɔ ma wa k'a bɛ yafa ɲini bɛɛ fɛ hali ni maa min nana ale ɲɛkɔrɔ sisan k'a fɔ ale so man tanyana walima ale joginna ale bɛ fɛn fɔlɔ min fɔ ye o y'a ye k'a fɔ o tigi ka yafa ale ma min ka fisa o y'o de ye u y'a ɲininka yali an bɛ waati min na comme sisan sigikafɔ min bɛ yen walasa Côte d'Ivoire ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ko a bɛ se ka mun fɔ o la a ko o kumaw kɔni taara ka dan kɛ ka d'a kan ko Alassane fɔlɔ ye baara min daminɛ tan nin y'a ko tɔ bɛɛ nɔgɔyalen ale yɛrɛ kɔni bolo ka d'a kan ni Alassane jɛnna nin cogo in na ka olu kɛlɛ tun bɛ yen foyi jamana si tɛ kɛ ni kɛlɛba tɛ k'a la n'o kɛra kaban ka tila ka na ni nin basigi ye ta k'ale bɛna min fɔ kɔni o y'a ye k'a fɔ ale bɛna o tɔ farankan dafa de ka d'a kan Kwadwo Kona Bertin kuma min na ni Alassane Dramane Ouattara ye kuma ninnu fɔ kunu Kwadwo Kona Bertin ko n'a y'a sɔrɔ maa kɔni sabalen don ale Kwadwo Kona Bertin kaka bɛ yen ko ale kɔni sɛbɛkɔrɔ sabalen don kuma in na kosɛbɛ ka d'a kan ko ale de bɛ minisiriya la min ka baara ɲɛsinnen bɛ bɛn sabatili ma Côte d'Ivoire ka denw ni ɲɔgɔn cɛ BBC ye ɲininkali kɛ Charles Blé Wele la i dun ye politikimaa ye ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen lawulila politiki de fɛ e natɔ don yali fɛla jumɛn bɛ na politiki ko nasiraw la a ko o ye kuma wɛrɛw ye don n'a nataw la min ka gɛlɛn kosɛbɛ ale yɛrɛ kɔni fɛ o y'a ye k'a fɔ Côte d'Ivoirekaw ka bɛn kelen ma politiki mankan tɛ ban nin bɛɛ y'a dɔ ye ko bɛɛ lajɛlen bɛ hakili sɔrɔ nin na maa si tɛ ala deli n'a ɲɔgɔnna la tugun dɔw ka adamadenya donna bɔgɔ la dɔw ntanyana wa foyi ma kɛ ni politiki tɛ ko nin fana bɛ kɛ fɛrɛba ye olu bolo ka bɛɛ lajɛlen ladi ka taabolo ɲuman na tuma min na n'u tilar'o la fɛn min ni o ye France Inter ale fana ye ɲininkali kɛ Côte d'Ivoire ka den dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya Charles Blé Wele kɛrɛfɛmaaw olu ko k'Alassane ɲɔgɔn tɛ a sɔnni nin cogo la tan ka lafiya di Laurent Gbagbo ani Charles Blé Wele ma k'u kana ko a diyara u ye kosɛbɛ kunnafonidilaw ɲininkali k'u la Laurent Gbagbo kɔni ta maa tɛ kuma o la ko nka Charles Blé Wele ale ta kuma kiri min kɛra a nɔ na yan o kiri in ko o ko bɛ cogo min na ko langɛrɛmalen tɛ kosɛbɛ Alassane bolo o seedatigi tigaba ninnu y'a jira k'a fɔ kabiri Alassane yafara san 2018
fɛn n'o ye Simon Koulibaly ma ka lafiya d'o ma o hakililan kelen ko o b'a dɔn k'a fɔ Alassane bɛna o kelen ta ka ɲɛsin Charles Blé Goré ma walasa mankan ka ban Côte d'Ivoire ka denw u ni ɲɔgɔn cɛ. Kurusa kunungo Laginɛ mankanba kɛra ko Burukina ka dɔw de taara ka taa sanudunga de sigi Kurusa o sanudunga nin bɛɛ bɔla sanuko bana in wa ko ɲɛsi taga sɔrɔ sanu ma maaw ku bɛn bɛ sanu ja ye Laginɛka minnu jiginna Burukina bɛ ninnu fɛ ka taa sanu y'u ɲana ko olu ko sanuko dan sagora nka o sanuko de bɛ ka don ngalama la nin cogo in na o de kɛra sababu ye Kurusakaw olu ye datugu kunungo ko Burukina bɛ minnu bɛ yen u ka taa kɛra baloba ye kunu Kurusa Laginɛ ani Senegal o frontière datugu na bɛ waati janni bɔ bi kabiri Laginɛkaw ka kalafili waati ni Alpha Condé tun sigara k'a fɔ ko Macky Sall o ni dalen bɛ ale ni na o ye da suwa o don o donni bi kɛ ni fila si se ka kuma ɲɔgɔn fɛ Alpha Condé tɛ fɛ ka kuma Macky Sall fɛ Macky Sall fana tɛ fɛ ka kuma Alpha Condé fɛ ka da Alpha Condé fɔlɔ de ye datugu o kɛra kuma min na o y'a sɔrɔ Laginɛ o mobili caman de bɛ Senegal jamana kan Senegal ta dɔw fana bɛ Laginɛ jamana kan kabila datuguna ninnu kɛlen bɛ o y'a fɔ cogo min na k'a bɛ ɲini ka kɛ magasin ni ka da kan mobiliw bɛ yen olu jɔlen bɛ yen baara tɛ ka kɛ o kɛra sababu ye CEDEAO o ye wele s'u ma ko jamana datuguna tɛ se ka to nin cogo in na jamana dan tɛ jamana ɲɛmaaw ye k'u k'a lajɛ u ka fɛn fɔ jamana kɔnɔdenw u ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔna na an bɛ ɲɔgɔn bila yan nin ye cikan ye min bɔra jɛkulu min sigilen bɛ balontan labɛnni kama Club Moriba Diala Coupe Moriba Diala o final la bi programme ka ca an b'a hakili la di k'a fɔ Diala nana ni ɲɔnsi mansin minnu ye 2017 o ɲɔnsi mansinw o dɔ kan ka di bi musow ma o ye programme caya o siratigɛ la a ɲininen don musow fɛ o kana a ka kɛ bɛɛ ɲɛna min bɛna fɔ fana a kana fɔ bɛɛ ɲɛna n bɛ sigi kuma in kan minnu bɛ namɛn n'o bɛ taa lakali u k'a fɔ n t'a fɔ cogo la munna fɛn min n'o ye misali la Teflecha n y'a fɔ o don ko k'a fɔ Teflecha tirage tɛ tɔnbolaba min bɛ o tirage tɛ Teflecha de ye dɛmɛ se anw ma Diala ka kubu diyara ye a ye a diya an bolo o tɔnbola bɛ senna balontan terrain kan bi ni ɲininkali kɛra min na ni o y'a jaabi a ka ca Ala fɛ i b'i ka jɔnjɔn sɔrɔ o ladun ka fara levée de rideau kan ka fara ko caman wɛrɛw kan o de la wele bilalen don maaw ma tile kɔni ka kalan bi an bɛ l'heure na comme sisan o bi fana o ye alamisa ye sunkaloba kɔnɔ yɛrɛ fana na a kow ka ca o la nin faamuyali ko ɲuman n bɛ fɔ aw ye n bɛ sigi min kan mansin ko la n bɛ kan ka minnu fɔ a bɛɛ lajɛlen arrêtelen bɛ yɛrɛ bolo don dɔ k'a fɔ Karimi y'a fɔ tan ayi muso si ma diɲɛ ɲɔsi mansin na fɔlɔ programme ko don mayo ko kɛra cogo min na o kelen don ɲɔsi mansin minnu bɛ yan kelen bɛ di bi ni kelen dira bi a ka ca Ala fɛ ni hakili jagabɔra tugun dɔ kan ka di min ma an bɛ a lajɛ k'a di o ma komi a nana bɛ final ma an bɛ fɛ k'a lancement de kɛ bi walasa bɛɛ ka kan seere ɲɔsi mansin nana a mɛnna ani banabagatɔ li minnu nana ni Diala nana n'a ye o nana ɲɔgɔn fɛ nka nin bɛɛ la a b'an bolo kɔrɔ yan o la o faamuyali ko ɲuman b'o di musow ma u k'a faamu n'u ma min faamu a la dɔrɔn o kana cɛ ɲininka o kana muso ɲininka o kana Karim Sidibe ɲininka n bɛ n ka numéro di u ma ni min bɛ fɛ ka ɲininkali k'a la cɛw aw bɛ se k'a ta k'a da ka cɛw de ka kuma ka ca cɛw de ka politique o politique maa de ka ca a ye n ka numéro ta k'a di aw musow ma minnu m'a faamu fo ne y'a sɔrɔ i bɛ k'a bila sira wɛrɛ kan ni dun y'a bila o kan n tɛ se k'i jaabi o la o ye yɛrɛ kungo ye nka an bɛ min fɔ yan o y'a ye k'a fɔ ɲɔsi mansin min bɛna di kelen bɛ di bi n'a dun dira
a tɔ bɛna kɛ cogo min na o kunnafoni bɛ di bi ni Ala sɔnna ma o la nin jɛlen don Teflesa ale ye donbolo di nin ntolanci kosɔn o tɔnbɔla bɛ yen bi aw k'an bɛn ni Ala sɔnna ma hakɛto bɛ n gansan la Mamadu.